Sexy Boys Entertainment. Dédicace à son excellence, monsieur le président du mouvement républicain, Ania Kamara. On comptait et on comptera sur vous. Président Kamara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Président Kamara, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. I ye sira min d'an ma an ka se ka nin ɲininka bi bi in na Mali situation sociopolitique bɛ cogoya min na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o la. Salam alaikum, Président Kamara. Wa alaikum salam. Président Kamara, i ye jɔnni ye? Ne ye maliyɛn de ye. N ye maliyɛn ye, n ye politiki jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye. An ka politiki tɔn tɔgɔ ko mouvement républicain. Politiki jɛkulu wɛrɛw ni association wɛrɛw fɛnɛ farala an kan. Pour que an ka fara ka ɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ. An y'o jɛkulu fɛnɛ wele ko Mali danbe. N y'o fɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye. Président Kamara, e hakilinata ye mun ye bi bi in na Mali situation politique bɛ cogoya min na e miirina ye mun ye a ko la? Mali bɛ dingɛ de kɔnɔ bi. Dingɛba. A dingɛ Mali juguw y'a sen k'an firi a kɔnɔ. Mais n'Ala sɔnna ma, an bɛ bɔ a kɔnɔ. Nka an tɛ se ka bɔ a kɔnɔ nkalon kan dɛ. F'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye. An bɛ bɔ a kɔnɔ tiɲɛ de kan. An bɛ bɔ a kɔnɔ baara de kan. An bɛ bɔ a kɔnɔ sɛbɛn de kan. O laala kɔnɔna la n b'a fɛ k'i ɲininka fɛnɛ solution jumɛn b'e bolo walasa an ka se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ? Ne kelen tɛ, ne ye politiki tɔn ɲɛmɔgɔ de ye. Ni n ka jamakulu anw fɛnɛ dɔrɔn tɛ se fo maliyɛnw ka fara an kan, ka danaya d'an kan, ka ɲɛmɔgɔya d'an ma. N'o dira an ma, an bɛ ci bila jɛkulu ma n'a bɛ fɔ o fɛnɛ ma ko Nations Unies. O jɛkulu o b'an fɛ yen ka ban Mali kɔnɔ. U ka bolofara min b'an fɛ o tɔgɔ ko MINUSMA. U b'a an ka kɛlɛkɛcɛw dɛmɛ an ka kɔrɔn fan fɛ walasa an bɛ se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na. Ayiwa, an b'an bolo d'olu ma, an bɛ ci lase u ma ka ɲini u fɛ u ka don an jigi kɔrɔ k'an dɛmɛ an ka se ka kalafili nata in an ka se k'o lasabati bɛn kɔnɔ, tiɲɛ kɔnɔ, ani ŋaniya kɔnɔ, ŋaniya min ye ka Mali kunkɔrɔta. Président Kamara, n b'a fɛ ka a faamuya kun jumɛn na e y'a ŋaniya siri élection ka kɛ date wɛrɛ la date mun programmelen don gouvernement fɛ n'o tɛ kelen ye. Basi tɛ, ne y'a fɔ ko élection ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de. Élection gouvernement y'a fɔ ko élection ka daminɛ référendum na. Référendum kɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan ni min si sera san 21 ma o ka se ka taa kalafili la. O ka a hakilinata fɔ Mali taabolo kan ni jaabi kelen ni ɲininkali kelen. An bɛ Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ an y'a daminɛ ni kuma min ye k'o fɔ bi bi in na. O tɛ se ka a to o kalafili sugu o ka sabati Mali kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi. Donc k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka référendum kɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn cɔ référendum a se t'i ye, a kɛcogo t'i bolo, wari fɛnɛ t'i kun k'a financer, ne bolo o tɛ kow taabolo ye. Référendum ko in o bɛ to yen fɔlɔ. Maire sigi n'o o kuma fɔra ko de bɛ na
ni référendum tɛmɛna o maire sigi o ma kɛ an ka jamana kɔnɔ dɔɔni de b'o ni san 10 cɛ bi o tuma na n'o maire sigi tun ka nɔgɔ a tun bɛ kɛ o parce que u ka mandat ye san 5 de mun a ma se ka kɛ parce que a ma nɔgɔ ko min ma se ka kɛ tɔw ye fili min kɛ ni e nana kɛ fo e ka segin o de kan o tuma an bɛ to dingɛ kelen in de kɔnɔ i bɛ taa bolo de falen yalisa ko bɛ kɛ i bɛ ko fɔ ko min na n bɛ se ka min kɛ ayiwa n'i nana jate minɛ ni élection 4 in bɛɛ la référendum maire sigi député sigi n tɛna na kuma yɛrɛ caya député sigi la mais o laban kɛra cogo min na Mali la bɛɛ y'o ye ani président sigi ne ni n ka jama miirila an ko nin bɛɛ la min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye président sigi in de ye an ka président sigi in an k'o lafasa o kɔnɔna na ni minnu bɛ se ka fara kan an k'olu fara kan an k'o élection kɛ sisan. Ok. O tɛmɛnen kɔfɛ n b'a fɛ ka a faamuya kun jumɛn na fɛnɛ a ka di ye o élection kelen Nations Unies mɔgɔw de ka organiser. Nations Unies mɔgɔw b'a organiser kun min na parce que Nations Unies mɔgɔw de b'an dɛmɛ na Mali kɔnɔ o fɛnɛ dɔɔni b'o ni san 10 cɛ bi u b'an dɛmɛ na pour que an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an ka kɔrɔn fanfɛla in na nka ni Nations Unies mɔgɔw ma organiser jɔn de bɛna organiser gouvernement an bɛɛ ɲɛ b'a la gouvernement o bɛ taa bolo min kan maa minnu b'u sigi min bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la bi gouvernement b'o o de sago la o tuma anw tɛ se k'an sigi k'a fɔ ko an ni olu bɛna taa fanga ɲini na ɲɔgɔn fɛ kalafili la barisa an bɛɛ de ye maliyɛn ye droit bɛ bɛɛ bolo ka taa kalafili ɲini na mais n'aw bɛ taa kalafili la e bɛ taa kalafili la n'a fɔra e min bɛ kalafili la e de bɛ tila fɛnɛ ka o sariya tigɛ o fila tɛ se ka bɛn o e bɛ t'o sariya tigɛ k'o goya i yɛrɛ la o de kɛra président kɔrɔ min tun bɛ Mali kunna ni maliyɛnw bɔra k'u t'a fɛ n'a taara nin tacogo la a daminɛna ni mun ye a ma daminɛ ni élection législative député sigi in de résultat ya donc ne y'o de fɔ an tɛna segin kɔrɔlenw kan kɔrɔlen mun na an filila k'an ka jamana coro ni ko an filila an bɛɛ de ye maliyɛn denw ye ni Mali tiɲɛna anw bɛɛ de tɔgɔ bɛ fɔ nka anw tun tɛ fanga la dɛ anw n'u bolo ma don ɲɔgɔn bolo dɛ anw bɛ Mali kɔnɔ ni y'a san yirika caman ye mɔgɔ m'an da mɛn k'an bɛ gouvernement na mɔgɔ m'an da mɛn ko Mali contrat gouvernement ka contrat dira an ma k'an da bɛ Mali yurugu ko la Mali ka dɔrɔmɛ kelen gouvernement ka dɔrɔmɛ kelen a t'an kɔnɔ n'anw ma min di gouvernement ma gouvernement m'o d'anw ma barisa entreprise b'anw bolo mais ni sɔngɔ an b'o sara k'a an ka tɛmɛ o yɔrɔnin kan o tuma ni gouvernement m'a organiser an bɛna an jigi da jɔnni kan k'a organiser walima hali ni gouvernement y'a organiser jɔnniw de bɛna n'a fɔ ko nin tigi de kɛra Mali président ye nin tigi de gagnera kalafili min kɛra malidenw k'u bɛ nin tigi de fɛ jɔnni de bɛna o kuma in fɔ Mali sariyasoba y'a yira an na k'a fɔ an ka jigi bɛ bɔ olu kan olu tɛ maliyɛndenw jigi kama koyi don o don o b'o yira an na olu bɛ yen maa minnu bɛ fanga la k'o de sago kɛ n bɛ misali min d'i ma o ko la sɔrɔsiw ye président min sigi u kɛlen ka président kɔrɔ in wuli u ye président kura min sigi n'u taara o nɔfɛ u yɛrɛ ma k'u taara o nɔfɛ a ka foro la ka n'a sigi u y'a sigi u ye sariya dɔ sigi Mali kɔnɔ ko charte
o sarti min n'o sigi sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔ o tun ye dankan de ye ɲɛmɔgɔ dankan de ye o sarti kɔnɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun ye président Bandaw de ye o ni président Bandaw k'u sera ɲɔgɔn ma olu ko ten dɛ parce que an ma Bandaw kumakan mɛn dɛ mɔgɔ n'i bɛ kuma i bɛ kuma tiɲɛ de kan kibaruya o kibaruya n'an y'a lasɔrɔ nin situation kan Mali kɔnɔ sɔrɔsiw an y'a sɔrɔ olu de ka sira fɛ tiɲɛ ye min ye tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu sallallahu alayhi wa sallam n'i bɛ tiɲɛ fɔ i bɛ fan fila bɛɛ ɲininka u dalakan na a tun ka d'an ye Bandaw ka fana ka déclaration kɛ Asimi ka mɔgɔw ye déclaration kɛ a ka conseil bɔra ka na fɔ ko Bandaw ye gouvernement sigi a min sara olu la o tuma Asimi ye Bandaw wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ne bɛ fɛ ka min dɔn ne Mali sariya mɔgɔw ɲininka yamaruya jumɛn de bɛ Asimi bolo ka Bandaw wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la u ka charte yɛrɛ kɔnɔ o yamaruya b'a bolo a tɛ yen constitution a yamaruya b'a bolo a tɛ yen munna a b'a kɛ bon a y'a kɛ a ye sariya sɔsɔ a yɛrɛ n'a ka mɔgɔw ye sariya minnu sigi u y'o sɔsɔ munna procureur tɛ wuli a kama munna procureur général tɛ wuli a kama mais n'a fɔra ko jamana kɔnɔ ko animateur dɔ wulila o ko tan o y'a bɔ tan o bɛ tan u bɛ wuli seconde kelen ka t'o minɛ k'o datugu n'a fɔra ko Mali kɔnɔ an ka denmuso dɔ wulila Jaba Sora ko a ye nin fɔ tan a ye nin fɔ tan i b'o sariyatigiw ye u bɛ wuli u bɛ t'o minɛ k'a fɔ ko sariya bolo kan mais sariya kan ka boli Jaba Sora kan cogo min na a kan ka boli Asimi Goïta kan ten cogo la maliyɛn de tɛ yan n'a ye sariya sɔsɔ ka tila ka déclaration kɛ k'a y'a sɔsɔ munna u tɛ sariya boli a kan munna u t'a poursuivre munna u tɛ ɲagata jigin a kan parce que u tɛ se o kun min na dɛ o kun de kama anw tɛ se fɛnɛ k'an ka kalafili ta ko o sariyatigɛ ko o kalifa olu la parce que u tɛ tiɲɛ kan n'u tun y'a yira an na k'a fɔ u bɛ tiɲɛ kan nin tun ye occasion ɲuman ye k'o yira an na an b'a fɔ ko an ka justice ala la u bɛ tiɲɛ kan faamaya t'o la fantanya t'o la sɔrɔsiya t'o la civiliya t'o la tɔgɔtigiya t'o la tɔgɔtanya t'o la o de ye justice normale ye mais justice min bɛ boli mɔgɔw kan se tɛ minnu ye aw ko an k'an jigi da olu kan an t'an jigi da olu kan an b'an jigi da Nations Unies de kan an bɛ Nations Unies wele a ka na a bɛ Mali kɔnɔ ka ban a ka kalafili a ka organiser kelen a ka kalafili a ka sécuriser fila minnu fana candidat ye président la a k'olu protéger saba an bɛ bɔ dingɛ in kɔnɔ ten cogo de la. I ni ce président Kamara ɲininkali laban min fɛ k'i ɲininka o fɛnɛ la n'i y'a jateminɛ farafinna kɔnɔ bi bi in na dugu fila bɛ yen n'o ye Mali ni Tchad ye nin dugu fila in na sɔrɔsiw de bɛ fanga la mais n'i y'a jateminɛ o Mali ni Tchad ni Faransi ka relation na an bɛ don min na komi bi sɔrɔsiw ka sigi Tchad fanga la o bɛnnen don Faransi ma nka sɔrɔsiw ka sigi Mali fanga la a bɛnnen tɛ Faransi ma i miirina ye mun ye o ko fɛnɛ la. fɛn min ye Tchad ko ye a ka gɛlɛn n ka hakilinata di Tchad ko la min jɔlen don kosɛbɛ barisa u ka dossier n t'a kalama kosɛbɛ n b'a mɛn mais n y'a f'i ɲɛna cogo min na n t'a a ko ɲɛdɔn kosɛbɛ donc n bɛ hakɛto ɲini o yɔrɔ la n tɛna na se k'o jaabi ɲɛnɛman di ka fɛn min ye Mali ta ye sɔrɔsiw ye charte sigi charte u y'a fɔ a kɔnɔ ko vice président fanga dankan o tɛ se ka fanga
ɲɛmɔgɔ wuli a tɛ se ka a remplacer tɛ se ka ni fanga ɲɛmɔgɔ tɛ yen ale tɛ se k'i sigi k'i ka bila o place la a sɛbɛn tɛ fan si k'a bɛ se k'a bɔ a jɔyɔrɔ la n'i y'o sɛbɛn i ni mɔgɔw bɛnn'o kan n'i tilara k'o bɔ o jɔyɔrɔ la ni jamana minnu ni n'olu bɛnn'o kan o ko la n'u kumara u jo de ye kɛ munna i bɛ engagement ta i tɛ engagement min respecté n'i ye engagement ta n'i ye kumakan min ta i kumakan i kan k'i kumakan bato ni m'i kumakan bato i ni minnu bɛ jɛ la u b'a f'i ɲɛna k'i m'i kumakan bato a ma bɛn u ma o b'i tɔɔrɔ mun de la an b'i tɔɔrɔ ka wuli ka taa mɔgɔw ka président bɔ président la i ye jɔnni de ɲininka i kɛ to k'o kɛ i y'o bɔ président la ko se b'i ye d'accord mais sɛ bɔ n ka du kɔnɔ n tɛ fɛ k'i ye o ye tiɲɛ nka n'i bɔra n ka du kɔnɔ fɛnɛ i ka taa kinibolo de fɛ fo kilomɛtiri 1 o tɔ bɛ sɛ ma dɛ o tuma ne kɔni bolo ninnu tɛ ko ɲɛnama ye quoi mali bɛ degun kɔnɔ an tɛna na dɔ fara mali ka degun kan mais an bɛ tiɲɛ fɔ cɛw ni musow bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ politiki la minnu bɛ politiki tɔnw na dɔw tɛ politiki tɔn na mais dɔw bɛ politiki tɔnw na minnu bɛ a ɲini mali ka bɔ nɔgɔ la minnu ye mɔgɔ jɛlenw ye minnu ma deli ka faso wari suɲɛ u m'a suɲɛ gouvernement kɔnɔ u m'a suɲɛ privé kɔnɔ olu mɔgɔw bɛ yen anw y'olu dɔw ye maliyɛnw k'a dɔn duniya k'a dɔn kalafili nata an b'a ɲini Nations Unies fɛ a k'a organiser a k'a sécuriser an tɛ se ka da ninnu mɔgɔ ninnu si la maliyɛn yɛrɛ y'u dalen t'u la wa anw tɛna da u la wa an bɛ min ɲini bi maliyɛn cɛman n'a musoman aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ n'a kɔ kan aw min dusu kasilen don ko mali kɛra jamana ye jamana min lafulen don jamana min mɔgɔ kan k'i jigi yɛrɛ bɔ a kan an b'a ɲini aw fɛ aw kana aw jigi tigɛ dɛ aw kana aw jigi tigɛ mali la maliyɛnw bɛ yen minnu jɔlen don mali ka kunkɔrɔtan kama an k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw tɛ fanga ɲini sira foyi wɛrɛ fɛ ni kalafili tɛ anw b'o de dɔn légalité anw bɛ constitution malienne de dɔn maliyɛn ka ka constitution défend k'a respecter o ye devoir de ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka Nations Unies mɔgɔw deli u kana an ka kalafili organiser yalisa mali bɛ bɔ nin degun in kɔnɔ an b'aw fo aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'aw fo maa minnu bɛ mali kanu aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'aw fo aw ni ce aw ni baraji aw yɛrɛ fɛnɛ ɲininkali aw ni ce aw ni baraji. Dédicace à son excellence, monsieur le président du mouvement républicain, Ania Camara. On comptait et on comptera sur vous.